بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتن ñaare de ñaare la abla nan ko jogodi ko kafsa o kany ero jogodi ambe alatano watiere bi jogodi watiere kafsa jamana bi jogodi abasi gileno falo jamana ñemo bi jogodi ubey alhamdulillah tabarakallah wala ko jogodi ko kafsa ko wari be wari ñini aba juguya warbe wari ñini ya juguya wari abi wari ñini juguya ni wari do ni bi bolo abi ke wari ñini nay weche aha parce que ni wari do ni mi bolo parce que bamana ko wari bi wari ñini ni wari bi bolo wala ebe wari na fa do iba jado donc iba ñini ka do fara kan pour que do be fara i fene ka confort ka ko soro be ñini juguya fana soro abe ñini juguya soro awo muna soro model do be ni ya na ala sekiye ibe do a ñini ko jugu da fe siga to la ko na tabaya fara be sugu la munu de awo muna na taba ale sugu la mini awo parce que ali sago soro li sago jogo fe soro li akan kele abe ni tabu la ge uta ka jan tabu bla bi to la be ta sugu be munu ala ba bolo baje awo amba ku ñini mune ko soro magale tombolo de gagale muna BTC soro gestiona ila go imay mali warti ba folo warti ba chama bina gestion kodo ko nafolotigi e mumbi son ko nafolotigi mumbi kari kamo ko so ko ne nafolotigi wone nafolotigi abe ko eta di moko ta don kabi ku moko ba don de unya balo unya bala me na faju me seruma anafa foi masuma ko nafolotigi e mumbi kari awo ka do moko la atubarikalla wala ka ñu mandam amin bi am bi do ñu mena alamza kalu klejuli klesheki septembre kalu klesheki san bajuli san ba fla ni muwa ani fla atubarikalla ayo ibeya amba dem le soro e faso re ka fasiriye ale mun ko so modana ale kuma le no la kana ko ta fanfelana am wakati mina ikusisa ko fintiki la ka wulika joko ni fanga bweka bunye keren ya la douanza la ra fuka temeni menaka le ni sufara fuka tasi tuminya le ni tisite ku koni ni yoro ko fole ko ni ko kera sababu ni ka dankarke bamanji wali ke bawla ale ni ka udaga yoro ka odu fene chen ale ni ka u ka bolo fene chama ko ni olu fene sira ka chen anga fintiki la ka olu fe esor ale ka la selido ali bi ani esor beto nokon fe ame wakati mna iko sisa ko mali koni sera ka demobaga jokulu olu ka metalike soutien koni sorok ka nyashin chama chafanga ale kokoroma doni oma esor ale ka la selido ali bi ana beto nokon fe ami metalike sigida la kanani o kumun konana la selu aira ka fo kame wakati mna iko so ko bela jelen koni kanga wudi ka joke ka ichesiri wasa ka siga sigida koni ka ulakana esor ale ka la selido esor bla républicain tangaraje républicain ale kuma le no feminga o de Koji Fukuhara ni ale ambassade japonais o ka ambassade ka chide koniye ale la seli koninge ka iraka foko mali konimbe se ka tika de 8 koninga deme koni sura tika de 8 be taliga fedmen la o de Tokyo International Conference on African Development ko koni ko mali be se ka o deme koni sura be taliga musa ko ta fanfela wasa sura be se ka yakuba chuko mina républicain ali bi ana beto nokon fe metadike yurukuruku ale kelali hukmu konnana procureur de la cour suprême ale koni kangarda ke mamununi olu koni ba fe ka sobaw koni samununi olu sorotugo koni manye koni kembe ka kangarda ke kaira ka fokoni mamin koni asani min borala koni ka lanyini ali bi ani républicain beto no confesse samta ponje ka olu fe no metalike kena atigila moko ponje ko lu koni kembe ka klefla barabla koni buluda barabla ko folo nun koni ko akoni be damine bi républicain ale ka la selidu
L'indicateur de renouveau, avec la série est du meilleur bison moderne. Indicateur de renouveau, avec Malé no Feminga, Mokati Negostako, Kelia Konbe, Polititon Benafamako, URD, Gela Konbe, Akonana, Urokmu Konana, Guanyon Kulibali, Aleka Moko, Kurdapel Konaira Kafoka, Nyama Konindi, Oluma, Kumu Konana, Saliku. Sanwo fenega moko olu koni fena ira kafoko ni décision koni bolen flako olu koni felate. Indicateur de renouveau alika la selido alibi ana betu no konfe ira kafo sanunko boku cheju koni kenyewaka olu fe no ira kafo koni kembe ka kangarda koni ka ko dona natawla ko jama koni beson ka muruti ka ken nini walu ko fole oye. Alibi ani indicateur du renouveau beto no konfe sisa amta seguka olufe no ayera kafo utukalu temenin koni trebanga kasramin koni kera segu marala ka beti jo biwolonvla ani worola ore kera sababu ni ka mashekin koni ka olu koni bonne onina. Indicateur du renouveau aleka la selido alibi ani abetu no konfe sisa amta ansongo ka olufe no ayira kafo ansongo ma marama fentigi do koni tara bakando koni shweni katani aye. Indicateur du renouveau aleka la selido ayira fene kafo ko farafina koni konnana wakati mne ko sisa ko coronavirus fanga koni ko aveka dokoya farafina konnana. Indicateur du renouveau aleka la selido. L'indépendant que la série est du meilleur bison moderne. Indépendant ale fene malime metallique URD koni konna kan kaira ka foko kireti la mo konna ira ka foko Guanyon Kulibali ko olu koni takure koni be sharia hukumu konna na kai hukumu kile konna na saliku sanuwali na ga mo ko olu koni kembe ka uire mine folo sanuka appel kura koni ke. Indépendant ale ka la selido alibi ani indépendant betu no konfe sisa amta jamakaw olufe no ayira ka fo mabancha wale do koni kera yenno min kera sababu ninka ma woro boyongo koni bone anina yira ka fo mado koni olu koni tununa olu tayro koni mado indépendant aleka la seli odo. Alors les échos wele ale kodi. Les échos avec malino faming ko Bamako ko ale kon kembe nyamaw koni fasoe odo mun konnana ko wule mada ko ni blaleno beki yaklito iyerela alini ka fero bela jelentige nyamanko fero sega soro ala choko mina les échos aleka la selido ali bi ani les échos beto no fait sita amta malantali ka olufe no ka sabu kani ni songwa ira do ko ni ira ka fo malantali ko ni nyamogo ko ni shifi mukwa ani kononton boyongo ko ni wele ni katanu ko ni kiriti la mogo oluka boloka. Les échos aleka la selido. Et le sphinx aleka moyen du main. Sphinx kumalono feminga ode ko bingani wale klega dre fe kalabankura ka olufe no. Klega dre fe ko min kera sababu ninga tani million kile ana akonga fe ale ni téléphone portable binani ale ni sefawar métallique monnaie électronique wa biduru bama ni bingan wale ke ba mo ko sela katani de ka wale ko folen kala kala ban kruwa klegan dre ofe ala kan kisi ami sisangoni ani bi baragani wadi bashi ni bi tagamani saki ko dabla sinon ibi faratila awa ci ñaare wadi te bi ka gafe ka frate folo ni page follow yi page follow ñe follow frate follow akuma follow follow d'accord odo antinde Bamako la eni biba bi fana meta Bamako meta la joni Bamako lo mi korle ngelen fuye men bi nyini ka fana Meriba da ibodo Meriba awa ali kuna si bora Meriba da al kunu boray akunu dia très bien monument mo be Meriba da la ali to di bon on ma foko samori ka kele dew bo fo mais est-ce que olu ay to ko wara balaw c'est du menelo ni activité to ko na mais to ko wara bala minute kili mais héritage c'est le monument au héros de l'armée noire de la première guerre mondiale. Monument au héros noir de la première guerre mondiale. C'est-à-dire que la première guerre mondiale 14-18 moukera. Anga Bamako nanga moke muntara France bobo la kata kele ke France no fait. Ou ka chefaria no ka kele no.
pour Kakadonye. Donc, monument de Dlala, Olo Saint-Fek. Au monument Fla de Dlala, Kelembe France, New Inana Bomoko Kanablai. Allez, des monuments Foulé Bomoko, 3 janvier 1924. 1924. 24. Ouais, au monument Béa. C'était bien quoi, 3 janvier 1924. Au monument Béa. Auquel est le Alibi. Depuis le 3 janvier 1924. Non, oui, monument follow. Bon, où est-ce que place Mouna, où place Toro? Où place Toro? Eh, tu place Toro. Non, tu que Toro. Et toi, Toro? C'est la place de la liberté. Place de la liberté. Bi, où est-ce que la place de la liberté? Maintenant, il y en a qui la place de la liberté. Monument maintenant, la place de place Maginot. Place Maginot. Maginot, il s'appelle André Maginot. Il était le ministre des colonies de la guerre au moment de la colonisation. Il est arrivé à Bamako en 1924. C'est lui qui a inauguré le Babylone Colony. C'est André Maginot qui a inauguré le Babylone Colony. 1924. Ouais, donc 6 ans. Donc, allez trouver tomber aux places de place Maginot. Indépendance ta domine, Moluboko place Maginot, c'est place de la liberté. Voilà. Donc, mon hakila Samorik, parce que Samorik a quelqu'un l'avant qui a yan, Wayango. Il a fait beaucoup ça là. Donc, mon hakila, comme Farafine de dos, Farafine Dourou, Ali Faradje Kalendebe, mon hakila au rideau, Samorik a quelqu'un. Sinon, ce n'est pas ça. Hôtel, Samorik a quelqu'un d'autre. Il y a femme. Voilà. Maintenant, o yoronina tubabu nana bamako watimina e bora meri bala kunu yoromina nawo alama sangare rebe biro muna o de so folo munjiro tubabu fe bamako le 7 février 1883 al ni so injo towe yoro ko bila soute donc tubabu yo de jo ka kolomba de segoro la be ni tar selekenina colonel Lobé, pour que Djiko soit pour que Barak. Donc, à Seleganina, Mounis le carrefour de Germain, ou ok, ou le cas misère Yoromina, misère Bamako. Donc, au lieu de se foller, au lieu de Jora, tu vas bouffer, ou le cas Baradamino, ou se foller. Il y a vraiment. Maintenant, au Yoronina, tu vas bouffer qui? Tu vas bouffer qui vidamino rola. Ka bo Bamako kata lugo dugula malila tubabu ya damine jata damine oyorola. C'est le point de départ de toutes les distances entre le Bamako et les autres villes. Bamako et les autres quartiers. À Negetumbe. Tellement que Gidron de la Negetumbe en 92. Ah ouais, mais Grand Hôtel Kuninaï. A fengen do bi iba ye fengen o kelu no ga adla seben sima fengen do ka iba ye o ka d'accord donc o yoronina maintenant siraube est-ce qu'il y a le beau siraula siraw ka cha ene quelle info ne quelle info sirambe bo meri wala ka kilinga yele kata ku ka ke na fipta kuluba on appelle ça l'avenue de la liberté. Ouais. Pour le logement qu'il est. C'était l'ancien avenue Terrasson de Fourgère. Au lycée Terrasson de Fourgère. C'était l'avenue Terrasson de Fourgère. Il y a une indépendance d'Amourba, place de la liberté, avenue de la liberté. Avec Damine Meribada là, avec direction de chemin de fer là, Grand Hôtel là, Kateme ambassade de France là, ministère de la Défense. Kateme Terrasson de Fourgère, Aske Moualibo, Kayele Kulba. Ni bien Yele Kulba, Watimina, les Baoro. Ça, c'est l'avenue de la liberté. Quelle est votre Ni bora mairie la stan. Ka vire kana Grand Hôtel Katemeni Gabriel Touré aurait kake na fo ibena. Non, otala am tota ambe place bi ambe monument bi romina siramu bo monument ko kolo. Siramu bo monument ka. Oh, mais c'est là que ministère de l'administration territoriale Yoroy. Ministère de l'administration territoriale. Ah oui. Ça, c'est l'avenue Baba Diarra. Avenue Baba Diarra. Ça commence à partir de la Chambre de commerce du Soudan, qui est devenue la Chambre de commerce du Mali. Ça passe par la direction de
le cercle de Bamako. Cercle de Bamako, on est carré l'administration territoriale. Tu vois pourquoi le cercle. Elle est carré l'administration territoriale. La direction des rails et puis la gare de Bamako. Ça, c'est la rue Babadiara. C'est là du même. Oh, ministère de l'éducation, c'est là. Katami, Katafomi. Kakesa ni Bora Bakofe, qui est la mairie là. Donc, ça, c'est l'avenue Modibo Keïta. Avec le ministère de l'Éducation, il permet siège. Voilà. Ministère de l'Éducation, tu vas face à le foyer des métis. Métis de Toumbé. Permis Bioromina, c'était le dispensaire des fonctionnaires. L'autre corso, le fonctionnaire Moubarake, ou le Koufouranso. Donc, au Bologna, il y avait un faux catable, la BDM siège Bioromina. Ça, c'est l'avenue Modibo Keïta. Elle est longue de 823 mètres. Ça, c'est l'avenue Modibo Keïta. Et c'est là, Babema sera Djangelin Kana. Ça, c'est l'avenue Kassé Keïta, le frère de Modibo Keïta, celui qui a donné le village Kassela, le jardin naval Kassela. Le stade Kassela de Gao porte son nom. L'avenue Kassé Keïta, c'est entre la mairie, l'ancien Soudan Club qui est l'actuel Carrefour des Jeunes, Malitel Siège, Bamokura, Babemba. Voilà. Ça, c'est l'avenue Kassé Keïta. Kassé Keïta. En Idjoumen ça m'a pas. Amabande, Alisa Flatora. On est bon, Nedo. Ministère du Carrefour, Kata Barmalila. Kata Barmalila. Barmali. Police du Joromina. Ni Boromiri, police du Joselagina. C'est le dit que ministère de l'Éducation d'Abala. Kata Bongokura. Ça, c'est entre le Carrefour des Jeunes et le ministère de l'Éducation. Donc, au Strani, ça, c'est l'avenir Momo Konaté. Avenue Mamadou Konaté. À l'heure il faut place Gondol, ancienne place Gondol qui devient la place inverse maintenant. À toi, quel est ça? Au quel est juin? Koukouni Bora. Troisième, premier arrondissement, Ibodo. Polisoni. Polisoni. Kanyashi, premier Malima. Allez, ni premier Malima. Guidrofiti, c'est la noble. Kata Posubadala. Il m'a fait. Au Siratea. Ça, c'est l'avenue Karamogo Diaby. C'est. Premier arrondissement, Koro, Bafou, arrondissement central. Voilà, donc, c'est le word de Boy. À côté, mon époque, c'est là où nous c'est là, c'est là, c'est le word de Boy. Donc, il m'a dit, aïe, là où on veut Boy, c'est là, c'est là, mais. Non, c'est le word de Vala. C'est le Ben à Togodo. Voilà. À Ben à Togodo. C'est la Ben à Togodo. Donc, ma fait qu'à l'égénie de Momo. Maintenant, Carrefour des Jeunes. Allez, Ouyadio en 1920. 1920. À Djora Wati, on va faire Soudan Club. Farafin Tidola. Faradje drone de vidéo. Farafin Chido. Kassim Naon Tido. Non, Faradje drone de vidéo. Voilà. De 1920 à 1945, Soudan Club. En 1945, Ouyadio Falema que Niger Sport. De 45 à 60. 1961, indépendance, Morbe a Togo Boala, club sportif et culturel des jeunes, de 60 à 1976. Kouleta Kera, en 60, Moussa Fana Yelema, il y a un club sportif et culturel des jeunes, pourquoi que dans le Carrefour des jeunes. Et le bâtiment est construit en 1913. Donc, Ojora Monument. Voilà, 1913. Et c'était le bâtiment le plus complet pour les spectacles à l'époque des colons. Donc il y avait un bar, il y avait une terrasse, ok? Il y avait des jardins, arrière-cour, scène de théâtre. Tu vois où tu mets ta théâtre déjà là. Maltel Dani, Maltel Mogo Biromina, au côté de là. Ni ta ça va sur la tribune B. Voilà. Donc le tu mets, après ensuite il y a l'espace. Et puis il y a le buffet, en haut, Sigurobé. Tu vois où tu as comme Minke, Kaldongue. Nous on va faire que n'y en a dit que, où tu as à côté de la théâtre. Donc, lui, il fait un bel abbé. Oui, tu vois, vous n'avez pas il fait un bel abbé. Bon, l'antéquelé. On le tourne en boloka fouille bien. Afamiala. Donc, ni t'as les cassos, il casse rien la diacosobe. Et comme il mérite fama. Nous, comme il te fama mérima. Voilà. Voilà. Sinon, Adama Sangare, son mongono. Sans fait. Morboka de tu me loger sans fait. What me n'allez mère Dougma au bureau. Morbo tu me mère, mère folle de bon. Morbo loger sans fait. Dougma, barabuke. Adama que bureau Viramina. Ode Morbo logement. Dougma, ode akabaro yoro wotin. Et puis tout le monde. 460 là. Faut Moussa Biné.
o mairie ba kelen dɔrɔn de Bamakɔ furusiri bɛɛ bɛ k'o yɔrɔ la a bɛɛ bɛ taa furusiri kɛ mardi a bɛ taa ka papier minɛ o kɔni o diyagoya ye a ko diyagoya Kambe salamu aleykum